an balima ni yanguma bikibaran bambulo kala sama o de ko me rom na san woni mi e malien tan ani ko ye ulu ko ni minene do aywa Côte d'Ivoire kaso bumbala ni obe aywa Abidjan aywa ayira la ka fo ko ni ko mi re ni malien nunu ye ko ni sika ko ni kelen bala ka fo ko ni ko usembe aywa wale jugu ba min kera Côte d'Ivoire grabasam aywa e samba flan ani tan ani woro wati la ni matan ani kononton ko ni tora o wale jugu ko ni na am rom na san woni abe san flan ani kla ko ni bo ni malien nunu ko ni minene do aywa ka soro ba kiri ko ni o make aywa walen ko ni be ga nunu somogo aleni aywa malika la sigilen so mi be Côte d'Ivoire aywa ni ko ni be ku kamana gan ko sobe aywa nunu be ko ni ayira ka fo ko ni ko mi yere ye nunu ga minene ka soro makiri aywa ko ko ni utado ko ni soro la mi fe gawlu ko ni manase aywa Côte d'Ivoire ko ni kiri blon na wati o wati abe yirula ka fo ko ni ko sege ko ni de be sena ga mi yere ko somogo ye u chama ko ni ayira ka fo ko ni ko ulu ka mamunu minene ulu ko ni dalen ba ula ka fo ko ni ko wale jugu tabaw ko ni te aywa mamunu minene do usomo aleni anga maliga la sigiden so mi be Côte d'Ivoire ulu ko ni be ni yoro mina san ko ni u dona yoro chama chogo mina ko ni nuka kiri ko ni obisika ke wala sa aka don nu no be aywa wale nu na walma nu no tala ga arbi ko ni nye ko ni o masoro ula aywa no temena ka boyamba ira la ka fo ko ni ko anga sanfe école so ba mi be ni abi fo mako faculté de lettres langue et sciences du langage aywa école de ngo ni ya ira ka fo ko ni ko mi re internet na tan ni o octobre kalo cliché gi ulu bina aywa marché bado ko ni boloda ni o itama bado e mimbe bo kabala kana aywa boulevard de l'indépendance la ka boy kata primature la ni o ye premier ministre ni o ministre nyama ka barake ro e ko ni aywa ira la ka fo ko ni ko aywa ni école de nun ka dimi kunte dore ya ira ka fo ko ni ko kamni salon fo sisan ulu ko ni ka wari min tunganga takadi o mani o ye truso ni ko boursu ye ko ni ulu mo soro arabi aywa nunu ko ni ya ira ka fo ko ni wari nunu de sababu ye ulu be sikata école la ni o wari nunu ko ni ma soro ulu kon ta don kala ngoni ulu be siko ke chuga ami aywa ko re ko ni kama ulu ko ni mu ka ni songo ya tama ko ni ke aywa tenen nata chogo mina nye ko ni o be sika soro ulu ko ni ka ni toraina aywa balma ni kuna funde mambulo kala sama biya ni chako kloma jola